Krɛmlin y'a yira k'a fɔ ko Ukraine dugu 4 minnu ye kala ta walasa ka fara Irisi jamana kan bɛna lakodɔn sini jumadon. Krɛmlin jamana fanga kumalasela Dimitri Peskov ye kunnafoni mun lase. A y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi Vladimir Putin bɛna kɛ kɛnɛ kɔnɔna na Krɛmlin yɔrɔ mun na ni a dugu ninnu bɛna fara Irisi jamana kan. Что на Западе прорабатывается сценарий разжигания новых конфликтов на пространстве СНГ. Ani ka mɔgɔ ninnu ladon Irisi kɔnɔ. Monsieur Peskov ye kunnafoni mun lase kunnafonidilaw ma alamisa don ko ɲɛmɔgɔw sugandira Moscou fɛ ka dugu 4 ninnu mara taabolo jateminɛ. Sigida minnu na ni kalataw sugandira tile 5 kɔnɔ n'a banna arabadon bɛna u bolonɔbila sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ u farala Irisi jamana kan. Wala lakodɔnni ɲɔɲɔba dɔ senfɛ jumadon Saint George bomba la Kremlin mara kɔnɔna na. The United States will never recognize any territory Russia attempts to seize Ukraine ni dunuya mɔgɔ ma sɔn kalata mun lakodɔnni ma. other than part of Ukraine.